My bro. Mannequin. Ouais. Tu plein de moi. Plein zéro voilà. Tu as grave format là. Voilà ngati. Oh, tu es le sur le mo wuli tanto ko. Na fona ma wula to yenya na ko ngati. Ko bani. Ouais. Est-ce que baro ngati. Anga denin sa mami ge. Mami. Oui, mami jo. Oh, mami sa fonen den me nyon fe o. Iga den jangara wuni ya. Oh wala iba do ngati. Mami de mu getu kun. Ngati. Am funa ma fo ge me fa woro do bona fe me. Ndalen bata la ganya wa. Ima. E fa woro ba mu so no fe dalen to la. No te para bi bolo la de. Oh, to wori ngati. Mais mina woro ba mu so mi no fe ne ge ma dawla. Ay to woro ko to shangele. Ay sa. Ko ben fe ne kam ko la. Merci ça. Amna jido rigala wa. Ji. Chama ke ko me ndeke nyongo don wa. Esi wa fanga. Ye na na tsandro. E ba ese be jala wa. Amna le na soro mo kaltem neru. Chogoli ne ga jega gola. Awo. A interieur ne teri de sa o manga ke ere ba be kala mo ya. E ba be kala mo te fenja tera ni ter do de gla do de glare. Ima. Si ça ni ne fam. E be fe ka mami de tester gale. Voilà, na soro mo kaltem na soro ne kelinga ko te lo be na soro mo wore be wa. Oh mais c'est interieur na sonne la. Amo ge to. Do fotina ya interieur la. No, keleno foi. Ah OK, ni wote problème ta la. Keleno. Mo kelen ki. Ago ni che, o ma de wo kesa. O ma de wo kesa. O ama gade. Ago ni che. Ma sœur, pardonne. Agatou. Ça va? Ça va. Et ka kokan. Agatou bokli la de. Tiens. E nyongo muso nyumani kle farma ba encore ibe boka ki yala. O kuma vitami. Bega ta sina yala. Ah, OK. Mais c'est qui to dumani ndo. Oui, ntogo mami. Mami. Logo mami to ko beri chekanta. Mami me baro icheka turu. Ekele ko mi bondo wa mo kon fele. O ga mo go duma we. Kama ni mo we. Mami sa walsa. Al ni ne baro ne te kamele bay. Me kan yo fona foli wote ko jugu yo. Mami. Baro ni te meto 600. Wallahi ndusu me ga kilon te dorone. Menanga muso yela mi nyona e kwa. Mami muso be de. Ali ni e jolé. Mami mana e jolé ndoro tigi nya be singa fati. Merci au fond. Mais olu be an o beto ya. Mais c'est qui ya numéro sora. Oui. Amaro itno fana gele ha. Mami. C'est gado. OK, problème ta la ça, mais numéro enregistré. Après mi weli, ami on soro restaurant na. Mami. OK, hein. Merci beaucoup, hein. Bébé. Est-ce qu'il est réalité era de fala? Ajo san fala. Mune be. Hein? Mungera. Tan era te de ma e ga dega jeta mami. Mune be. Enjoy. Eben dona bebe. Nta do ne e bom. E ma de te miri. Mami te miri la. E bene do ne a. Billah al miri. Taro che kana na ne muso dogare. Ngache. Memi fiena e ge bla pele ba kuma tene ne chewa. E ga bo kere fere kuma tene che kuma bene. Me bo kere fe to di be ga kuma nga maram fe go kuma tene ni che. Ha? Memi fiena e ge bla pele ba e ge bla pele ne be kla ne be turu be se mo. Shiri antare ni fato di. Katami. Ini muso be nyawa fe be tami. Moment ke muso. Mami. E chere na. Ta do ne. Etemirile. Woni te do. Domi kama nebe eta mami ka moto sanga dema mami. Etemirile. Miri ko mami. Ta miri muna ne te do ere bom. Horon ko adala kan. Bom. Ete horon wa ete horon jenwan. Ne ado ebe tan. Fota dom kama nebe furgo kuma fe mu fone ne. Ete miri. Woni be passer anno ni bom. Miri amini miri adama den jenwa be ke fendo rega bilai ete miri nga nete jigelo ngacha nebe jigela bilai domi kama nebe nga kuma taga fo ya ne bole tere je ete tere e tere nga ne e tirgiri ngacha ete tere
n'a sɔrɔ n'a kun bɛ tantɔ bila ale kuma bagan dɔ lajɔ ka n ka kuma fɔ ɲɛna quoi bila tɛ tere k'e kana ne dɛmɛ ne bolo e bɛna ne dɛmɛ ne kungo la ne m'a dɔn k'e bɛna ne mago sa de donc ne ni Mami bɛ ɲɔgɔn cɛ mun bɛ ala ma sa mun de bɛ e ka taga bɔ ne la cɛ bɔ yɔrɔ na bɔ cɛ mun de bɛ Allô? Awo. Awo misu. Kame. En jone ko kuma Ni terim sori ko kuma. Iter muso jon Terim sori ko kuma na sa. Dana bali yakula. ni ko digo Ko di bowa. E ma dan na dia. ne be fe ga le Ma fe na ngoni terim sori la. Afa ko kan sa bo. non nta fa ko kan ini mo ko mbe kuma ko di bo ngale Ngoni terim sori ko kuma. ni iter muso na ngale E ma dan na dia. Nyen fam donc iben ko ine la sisan ha ne kuma gele fi asunguru ba te ken nere Mi an terim sori wala nya belta o sungru ba. I bone dala iter muso denuma Mu ba sa nga bonge sa. Bonge. telephone ko di bo ngale E ma dan na dia. ntega be si mare telephone ko di bo Terim sori en wili. de ni ko di bo Terim sori en wili. tuo Anki. Ça va? Mami Ah, adun era to godi wallahi. surugu kile feye Abi to godi. ay nana munabi Oh, nana boyege. aye mana boni ni ne semaine flade ne nyete da ekan ay ne nana big le gandere na ko nana boni o be kon ta fi mo go be warla warte ngne kabin kede Ay sa fen betsa ke war ko yesa e fene. Oh, bitate war ko yesa. Eti amoto juma mina tanterim se ka mariage la. ne baro ete na ni fen ko te warte moto ko sisa nga itiga moto ja mina tantirim so ga marajila afre na ne nga moto sa marajile kama ha ibe chunchuchu na chene mi no fe tare ko ne bolon ta kalama ta ko ga moto do yini adima ne ga moto te soro ko be bolo ko ne danga dine ha ne mo ko te fe na do ite sinema abolo ko an tisa che mono am ga anta soro tia maraji era kana kere Nana ga moto no feo. Ani ena na kumota ka do nyongo no ti nyongo do esa. Iga moto jam ka mariage la o sera kuma wara ma. Asira kuma wɛrɛ ma ne yɛrɛ n ka moto san wa n t'a di bi n t'a di sini i bɛ se ka min kɛ i b'o kɛ O de do a. awɔ Komi nana i ka moto minɛ min o de do a. A ka ɲi yɛrɛ ka n'i ka moto ji yɛrɛ. a ka ɲi kɛ n'e ma se ne ma a tɛ se nin bɛɛ ma e de sera ne ma i m'a fɔ ma e ye min kɛ ne la a kɛra bɛɛ ɲɛna n'a fɔra ne tugulen ne salen don e nɔfɛ i bɛ ne to ka taa tugu mɔgɔ lankolon nɔfɛ n'i mago bɛ wari la i bɛ sɔrɔ ne nɔfɛ e bolo ko ne batard de yan taa k'i fa ka moto san ka di ma Kana n fa tɔgɔ don i ka kumaw la dɛ. Ne de bɛ kumaw na. An ka kuma k'an ka bangebagaw bɔ a la. Kana n fa tɔgɔ don kumaw na dɛ. Moto kumaso bɛɛ ma. non i jamana wallahi mami fara sisan i tɛna n'a ye i bɛna bɔgɔ in yɛrɛ ta nɔfɛ
ah i bɛna ne bugɔ ne ye muso ye n ka moto in yɛrɛ maga la n tɛ dan ka moto di u m'a pan i kunna de n'a ye ja ka n'i ka moto di yɛrɛ a ka ɲi yɛrɛ ne k'a tatɔ la bagasa